ne lamɛnbaga jɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na avril kalo tile fɔlɔ ka taa se karidon ma avril kalo tile 7 dolo jate la funteni kalo fɔlɔ tile 11 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 17 la doloba min nɔrɔ barikalen don o de ye hɔku ye bele mɔgɔw ka dolo n'o ye marisi ye hɔku ale de nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan dusu bɛna kɛ ninnu na ninnu ka wulikajɔw bɛna fanga bɛna na bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ninnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw beliw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ sɔrɔ kɔrɔw a ka sɔrɔ kɔrɔw a bɛna se ka olu tɔnɔw sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na a ye baara kɔrɔ minnu kɛ a bɛna se ka olu sɔrɔ nafa sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kunkɔrɔta bɛ aw ye nka i k'a dɔn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na teliya kojugu o man ɲi aw ma kamasɔrɔ kasaraw olu b'a aw ka sira kan ka taa se accidentw ma olu bɛ aw ka siraw kan aw ka hakili to aw yɛrɛ la minnu ye chauffeur ye ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ale ni minnu bɛ bolimafɛnw kanna na nin wagati in kɔnɔna na aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ teliya kojugu o bɛ se ka na ni kasara ye k'olu lase aw ma nka layidukan kɔrɔw ale ni baara kɔrɔ kɛlenw aw bɛ se ka olu nafaw sɔrɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 20 na ka bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔtaw aw ka kunkɔrɔta siraw olu lagosilen don ka ɲɛsin aw ma layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ o layidukan ninnu tɛna se ka bɔ a sira ma ka bɛn ni nin dɔgɔkun ye i bɛna ye aw bɛna taa aw jigi sɛmɛ mɔgɔ minnu na i bɛna ye olu yɛrɛ fana ka kungow ka ca k'a kɛ i b'a fɔ ban o tɛ ni aw yɛrɛ ka dɔgɔkun taabolo ye ka ɲɛsin aw ma dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma a ka di mɔgɔ minnu ye ka aw dɛmɛ ka jɔ aw jigiya kɔrɔ i bɛna ye o bɛna kɛ i b'a fɔ kuma gansanw nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka a ka ca la wagati nataw kɔnɔna na a waleya ninnu dɔw bɛ se ka waleya ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux badu denw funteni kalo 3nan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka wulikajɔ tɛmɛnenw ale ni aw ye layidukan minnu ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ kɔrɔw aw bɛna se ka olu jaabiw k'olu sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ aw bɛna cɛsiri nin dɔgɔkun in kɔnɔna na cogo cogo sɔrɔ kura minnu nɔfɛ i bɛna ye sumaya bɛ se ka don olu la lagosi bɛ o siraw kan ka ɲɛsin aw ma nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la kunnafoniya siraw olu ma jɛ ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kunnafoniya minnu bɛna lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka jigitigɛ walew k'olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka baara kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye nataw aw ka olu bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka bɔda di aw ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka n'a bila juillet kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ janfawalew olu caman de ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw kana aw kumafɔ yɔrɔw caya wa ni kungo bɛ aw dala nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw k'aw jigi kɛ aw yɛrɛbakun ye sɔrɔw olu donta ka dɔgɔ bɔta o de fanga ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ donta kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ basigiw aw ko olu kɛ aw tagamabere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma kɛnɛya siraw olu ma sabati ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ farigan kɔrɔ minnu bɛ aw la o farigan kɔrɔw bɛ se ka wuli nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni fɛn min sɔrɔla mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma lion denɲɔgɔnso denw samiya kalo 2nan denw lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ garisɛgɛ bɛ aw ye nka aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la janfawalew olu bɛna se ka aw sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kamasɔrɔ aw bɛna sɔrɔ minnu kɛ ani aw bɛna kunkɔrɔta minnu sɔrɔ janfawalew bɛ se ka don a la o b'a yira k'a fɔ aw kana mɔgɔ ka bolofɛnw singa
ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka maloya k'olu bila aw da la walima o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolofɛn tunun k'olu lase aw ma ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka n'i ye aw kelen ka gɛlɛya min sɔrɔ fo n'o sababu bɔla aw yɛrɛbakun na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ utu kalo tile 23 la kana bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge dimiso denw samiya kalo sabanan denw vierge nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma a ka waleyaw a b'a fɛ k'o ka tɛmɛ cogoya minnu na nɔgɔya la k'o tɛna tɛmɛ nɔgɔya la ten cogoya la ka ɲɛsin aw ma a bɛna dɔgɔkun bɛna birisa ɲagami aw bolo nka i bɛna ye aw bɛna sira kelen ta o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw yɛrɛ lafiya sɔrɔ siraw nɔfɛ ni aw ma a hakili to aw yɛrɛ la aw bɛ sɔrɔw kɛ cogoya min na sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛna tila ka yɛrɛkɛ aw bolo ten yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ a b'a yira k'a fɔ farigan walew olu kundalen don aw kan ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye aw ka se ka hakili to aw yɛrɛ la aw ka ko kɛtaw ale ni aw ka ko kɛ cogoyaw fɛ jateminɛw fangaw bɛ se ka bonya ka ɲɛsin aw ma ni aw ye jateminɛ minnu kɛ aw bɛ se ka olu jaabi ɲumanw sɔrɔ nka aw kana perese aw kana kɔrɔtɔ k'a fɔ ko aw b'a bɛɛ ɲɛnabɔ n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka bolo su aw yɛrɛ ɲɛna kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la kana bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansu furuso denw balansu nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wulikajɔw olu siraw dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛna wulikajɔ minnu kɛ kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka aw jigi da olu jaabiw kan ka bɛn ni wagati wɛrɛ nataw ye aw kana fɔ k'aw bɛ sira caman ta aw kana fɔ k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ nka aw ka ko ka di mɔgɔw ye sɔrɔ siraw olu a bɛna se ka garisɛgɛw balilenw de sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ bakuruba minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ se ka girin ka aw mago ɲɛnabɔ olu sɔrɔlu ka suma ka ɲɛsin aw ma wa layidukanw olu caman bɛna ta aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na mɔgɔ minnu ye kumakɛlaw ye nin mɔgɔ kofɔlen ninnu na aw ka kumaw bɛ se ka nafaw lase aw ma aw ka a dafara aw yɛrɛ kan nka ni aw sigila ka aw mankun nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn i bɛna ye aw ka garisɛgɛ sira caman olu bɛ se ka taa ka aw dan kuma bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nafaw ale ni jigitugu waleyaw olu lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la kana bila novembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma wulikajɔ siraw olu dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma ni mɔgɔ kofɔlen ninnu nka a tɛ taa aw yɛrɛ ka wulikajɔ ale ni aw ka cɛsiriw kɔ layidukan minnu fɔla aw ye don tɛmɛnenw kɔnɔna na aw bɛna se ka olu jaabi sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ko ka di aw ka mɔgɔw ye baarakɛyɔrɔ mɔgɔw aw ka ko ka di olu ye ka taa se aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ma ka taa se aw kɛrɛfɛ mɔgɔw ma aw tanunen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ jigiya walew jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nka sumaya bɛ se ka don o jigiya siraw la ka ɲɛsin aw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye aw bolo nka aw yɛrɛ ka waleyaw ale ni aw ka ko kɛcogoyaw o de bɛ se ka dɔgɔkun gɛlɛya aw bolo ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 22 la kana bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw sagittaire kawla kalo sabanan denw sagittaire nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun ka girin ka ɲɛsin aw ma fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw ka waleyaw a b'a fɛ a ka waleya minnu ka sabati gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw kɛ jateminɛlikɛla ye aw ka jateminɛw fanga bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛ se ka aw bɔ n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ko aw b'i ye fan bɛɛ ni aw ko k'a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ gɛlɛya bɛ se ka na aw ka sira kan fan caman fɛ aw ka ko man di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan minnu kun talen don aw ye wa ani layidukan kura minnu bɛna ta aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ don olu sɔrɔli la ka bɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna ma n'aw bɛ se aw ka se ka basigi kɛ aw tagama bere ye k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ko fitinin fana a bɛ se ka taa ka aw bolo da mankan bɛ ko o ko la jamajɛyɔrɔ ko aw ka se k'aw kɔlɔsi olu la aw k'a yɛrɛ minɛ olu ma n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye k'a ka maloya ale ni degun sɔrɔ o yɔrɔ ninnu na mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ jama la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'u ka ko kɛcogoya la kosɛbɛ n'o tɛ ko fitinin a bɛ se ka taa ka u yɛrɛ bolo da nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la kana bila janvier kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masasodenw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw bɛna wulikajɔ fɛn fɛn kɛ aw ka jija ka kɛ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma kamasɔrɔ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma tɛnɛndon kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so n'o bɛ bɛn avril kalo tile fɔlɔ ma ale ni taratadon avril kalo tile filanan kalo bɛna kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ aw ka ko kɛ ka bɛn dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw ma olu de barikalen don ka ɲɛsin aw ma jigiya siraw ale ni jigiya ko bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka kunnafoniya sɔrɔ olu la ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la saliya walew bɛ se ka na don aw la nka dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw a ye cɛsiri mun kɛ ale ni aw ye jija minnu kɛ aw bɛna se ka olu jaabi sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 20 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin aw ma jigiya walew ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ aw ka ko caman bɛ se ka ɲɛnabɔ ka bali aw yɛrɛ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔ siraw aw ka wulikajɔw olu tɛna na kɛ fu ye aw bɛna aw ka wulikajɔw nafaw sɔrɔ kamasɔrɔ kalo bɛna sigi aw ka so kɔnɔ mercredi don n'o bɛ bɛn avril kalo tile 3 ma an bɛna tila k'a ye jeudi don fana avril kalo tile 4 kalo b'aw ka so kɔnɔ ka na se ka ale ni juma don n'o bɛ bɛn avril kalo tile 5 ma kalo bɛna tile 3 kɛ aw ka so kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw olu barikalen don aw la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na hali ni aw ye wulikajɔ kɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw la a bɛna se k'a jaabiw ye o b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kana sigi k'aw bolo fila da aw sen kan garisɛgɛ minnu ni aw b'a ɲini na a bɛna se ka olu sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ye i bɛna ye aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na aw dalakanw aw ka olu kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ fana a ka ca la layidukan minnu bɛna tɛmɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la don nataw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don papiye kow bi aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima mɔgɔ minnu bɛ papiye ko la nin wagati in kɔnɔna na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o bɛ se k'u ka wulikajɔw kɛ k'a bɛn dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw poisson fonɛnɛ kalo 3nan denw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun daminɛ de ka girin ka ɲɛsin aw ma aw bɛna wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagatiw la a bɛna se ka olu jaabiw sɔrɔ ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye o b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔw olu tɛna na kɛ fu ye ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw kana saliya fiyewu aw bɛna wulikajɔ min kɛ a tɛna kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛw olu siraw dayɛlɛlen don ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ kalo bɛna yɛrɛ sɔrɔ aw ka so samedi don ni o bɛ bɛn avril kalo tile 6 ma ale ni kari don n'o bɛ bɛn avril kalo tile 7 ma dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw barikalen don ka ɲɛsin aw ma kunkɔrɔta bɛ aw ye aw ni aw jigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ kura yew aw bɛna se ka olu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ni mɔgɔ minnu bɛna na gɛrɛ ɲɔgɔn na ninnu caman bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw jigila tugu k'aw jigi tugu o b'a yira k'a fɔ aw kana se ka lagosi walew ta ka mɔgɔ wɛrɛw sɛgɛrɛ kunkɔrɔta siraw bɛ aw ye n'i ye aw kelen ka gɛlɛya min sɔrɔ fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛbakun na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye lamɛnbagajɛkulu cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ tɛnɛndon na avril kalo tile fɔlɔ ka taa se karidon ma avril kalo tile 7 o wagati kibaruya de tun lasela aw ma a b'an ladɔnniya k'a fɔ an bɛ funteni kalo fɔlɔ de kɔnɔna na funteni kalo fɔlɔ tile 11 daminɛna bi ka taa bila funteni kalo fɔlɔ tile 17 la dɔgɔkun in bɛ bɛn o ma o b'a yira an bɛ funteni kalo fɔlɔ la n'o ye bele mɔgɔw ka wagati nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la ni aw mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'aw ka dolo sira dɔn i bangena ka bɛn wagati min ma ni olu sɔrɔla i ka bange dati mois année ale ni jour quoi i ka bange jour année ale ni mois ani heure fana ani i bangena yɔrɔ min na o bɛ kɛ sababu ye i bangena yɔrɔ min na o jamana kɔnɔ tile kun sigilen don dolow kun sigilen don sigi cogo min na ka ɲɛsin i ma o de bɛna i ka diɲɛnatigɛ walawala i kan ka baara nasugu min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na i kan ka bana minnu bɛna i sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na ale ni i kan ka saraka minnu bɔ ka taa se hali i ka couleur i ka fini dontaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ f'i ye n'i mago b'o la i bɛ se ka an wele an ka numéro la 73 35 28 89
73 35 28 89 ni de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaru la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na halisa ala ka jamana in basigi